Suntu. Suntu. Ani ti Suntu yede. Sarah. Ini dari Karatori. Mumiri. Kau perlu mengenai ni alati mumbi kutike. Ini mana deh? Ceplo. Ini juga boleh main belak ya. Itu apa cuma boleh main? Dua sa. Ni jual mana? Bagaimana ni banana? Kau tak gila nak belum kusube. Meski malah kau ni. Babu. Yang mana ni? Itu yang mengulur. Bani. Tahu. Babu. Ika pergi. Ika baga dumi. Anda nak foto kana? Ani miniji. Ceplo ini mana deh? Angkat jangan penyuai wa. Ada tuh tebak ada wa. Nani. Ini ada dong. Ni nak pergi. Ada dong ni. Korea. Korea ni juga mana nawa? Eka sabali. Eka tu yang nak kana. Bandi guna lu kusube. Yang boleh mana wila? Awane ko mi go wele. Suntu. Ni ay ni wele jugumante. Ere nyebala. Betalo du kuwana. Moko sitiano. Italeje. Ikika tafi gulu labla ni. Ndia bi bolo. Ko ni fatela. Etero fu bamana la ramia. Ibado musomani no asori mafuru. Imangata yiga tafi bolo labla chei. Suntu. Ebga habla kataro mi. Ama sensa. Letna berekeu. Mume doni ndoro neke. Nori gutak mame. Mima taka bonfe, même fa wole, abela tatu bila. Suntu to kwa dwa. Fika bile kuna ka foko. Janye de ne siano. Wa. Neti sereka ni baka balikanu nye. Neta kamena minfe yo, choro ba lafli. Omzo. Abedi. Bashite. Bashifiti. Shuro ke. Bene na sore dali. Chini nyana bora. Anyana bora. Ni mafia. Antangi ni be ku furula ni dugutiya kelenta. Ibin ke. Ujarani. Ga dengura be ngoyala. Ba farmandala. Nana wa dumun ngorla. Dumuni mona khabo. Nyama ga jido suli kana faranga. Meta ame dumun di ba ma folo. Okera ko. Ay chefolo enni. Ama bonyo wona. Ko ke kan ko nyaro ke. Eka dugutiya ko nyala ala tike ka. Puri. Antangi ni be ku furula. Ai ni ko nyana boli. Kanga bata nyana ba folo. Okay. Ni chefolo am ku nyona. Tunggu dara jina fe. Ay dumni. Doni dum. Ka doni da. Mala mala be lafiya. Ay bana sa. Dana mdanka. Na mina fa. Fiu. Chamo. Ba nda. Angala wuli. Abba. Bana ko ni chini. Ni mai kologi yara la. Magina. Ika to ko badala mine yo. Ako ko ka la ba ya bolo wa. Malangolo blali. Chefolo.
I bɛ se ka ne to yen n ka lafiya o. Ti to yen, ne ba to yen, e b'i to yen. Jɔn ye dumuni dilan? Maa fila de bɛ dumuni dilan ni ne muso tɛ wa? I b'a tiɲɛ fɔ, ne muso tɛ yan. Muso de b'e bolo. Muso ko tɔgɔ. A yɛrɛ t'a dɔn a kan ka min kɛ. An ka dɔ fara a kan. Cɛ fɔlɔ. O tuma fugulan bɛ k'e kunna o. Ne ye masaya fugulan de ye, o tɛ se ka banta josi. Suman ninnu ta, I ka taa n'a ye kɛnɛma. Ba, E ma foyi kɛ. I da. I bɛ fɛɛrɛ kɛ ka taa fura ɲini ka na. Wa masaya bɛrɛ bɛ yan, I jɔntɔ a la. N'a y'a sɔrɔ yiri in kun bɛ se ka kuma ne fɛ ne kun bɛ ka haminako fɔ yiri in ye sabula ne ka musoko in a hami bɛ na bi dɛ nka bɛ nɔgɔya o. Ayi, Ɲamakɔrɔ, I kuma na k'e ɲini. N kɔrɔ ko ka ne ɲini wa? K'e ɲini kɛ. Dugu bɛ di, e ɲinama k'i to senkun sanfɛ. Ba bananen ba de b'an bolo so kɔnɔ. Fɛɛrɛ k'i ka don kungo kɔnɔ. I ka fura bɔ ka na n ka ji ba ma. N kɔrɔ cɛ fɔlɔ ko ka taa kungo kɔnɔ ko ka taa fura bɔ Kosɛbɛ. e t'a kalama k'a fɔ ko nin y'a tile fila ye ne ɲɛ tɛ da n diya bamuso kan. Ko mun? Ɲamakɔrɔ, ko n'i ka kɛnɛ, k'i fa man kɛnɛ. K'i ka don tu kɔnɔ i ka fura bɔ, k'i jɔ ko diɲɛ ye muso ko. N kɔrɔ ni kuma wɛrɛ t'i da I t'o fɔ ne ye sabula ne t'a to don n ka musoko la. Ba bɛ Ala fo, a ma da e kelen ma. E cɛ, ne yɛrɛ bɛ don kungo kɔnɔ. Cɛ fɔlɔ. Benny. Denkɛ, n'i furu dusu foyi t'e la, ko fo musoko. Ala ma t'i faga fura, k'i ka dɔ bɔ, k'e bɛ t'i ka musoko la. Ɲamakɔrɔ tɛ yan. Cɛ fɔlɔ. Benny. Cɛkɔrɔ. Ɲamakɔrɔ. Mun y'i sɔrɔ? Mun kɛra? Cɛw tɛ yan. Cɛ fɔlɔ tɛ yan. Cɛkɔrɔ nin fana ma se nin bɛɛ ma sa. Bana sera nin bɛɛ ma. Mɔgɔ si de tɛ yen nɔ. Gɔnɔ de bɛ ka dimi. Fɛɛrɛ kɛ. Badun bɔra. Ba tun tɛ yen. I ka cɛ fɔlɔ ɲini ka di yan. U bɛɛ bɔra. Tɛnɛ fana tɛ yen. Tumu fana tɛ yen. Ayi, o si tɛ yen nɔ. Fɛɛrɛ kɛ. I jɔ n bɛ taa bɔ a wele ka na. A ka dɔ wele ka di yan. Awɔ. N bɛ na sisan. Ni dusukasi bɛ se ka ban. Ba, e ba. Kɔrɔtumi, a kɛra di? I fakɛ degunenba de bɛ yen nɔ. Kun? A bɛ ka kule a kɔnɔ bolo. Fɛɛrɛ kɛ sisan. Soma gɔrɔngo. Ko ne ko an ka ɲɔgɔn sɔrɔ n ka so sisan. I boli. N y'a mɛn. Ba. N'a ma ɲɛ k'a ko kɛra saya yɛrɛ ye siɲɛ. Nin kɔni nin ye ne ta ye. Hali ni cɛ fɔlɔ b'a yɛrɛ fa, nin kɔni tɛ bɔ ne bolo bilen.
n'a ma ɲɛ ko ba kɔni dara sa n tɛna fɔ ko ba yɛrɛ de y'a kalifa n na o tuma ne ka masaya o bɛ kɛ. Ba, kɔrɔ ti min taara n wele k'i bɛ ka n wele i dun tɛ ka kuma e ba ala kana kɛ ka sababu kɛ farikolo tɛ ka lamaga ayi n bɛ ka kɛ min ye a tɛ se ka k'o ye ba masa tije ani ɲankuma aba sama gorongo an denmuso kɔrɔkɛw taara wele i ko n ka na tiɲɛ don n'i bɛ ɲɛ bila cogo la n fa bɛ cogo min jɛ k'a faamu a lajɛ i ɲɛ b'a la cɛ fɔlɔ ko di an ka dugutigi ɲuman a ye diɲɛ to an ye e bɛ yɔrɔ min fɔ o tɛ se ka kɛ ne fa tɛ se ka fa n tɛ se ka sɔn a lajɛ gorongo ne fa tɛ se ka fa n tɛ se ka sɔn min talen ye tiɲɛ de ka kunna o de bɛ laban a ka saya in a bɛ n'a fɔ cɛ kɔnɔ de kɛra a kɔnɔ cɛ kɔnɔ ne bɛ k'a kɔnɔ gorongo i bɛ se ko ko la o ɲini i k'o kɛ walasa i ka don min ye kɔnkɛlɛ kɛ ne fa kɔnɔ n'o tɛ ne ko i kan i ma sigi ni min ye i hakili sigi an b'an kulela ɲɛma jɔ dɛ i bɛ ko ko la o bila i ka boli i k'o ɲɛɲini sisan n bɛ ko siri la i ma sigi ni min ye wuli ka bɔ yan i kɛ pewu ne sera so n bɛ kalan ɲininka ni kalan ye kuma k'i ka wuli ka bɔ yan n'o jaabi di n'i ka wuli ka bɔ yan bɛɛ de kɔrɔ ka tile hɛrɛ d'a ma wa n'i ma nin tigi ɲini n bɛ ko tigɛ An tile gɔrɔn. ma ni tile baju ni n bɔtɔ ekɔso ni burankɛ ye tiɲɛ to Ko diɲɛ to wa? surɔ i bɔra ne fɛ yen ne ye fura min d'i ma i filila a kɛcogo la Ne kɔni a kɛ dumuni na. Ko ni ne cɛ filila. wa cɛ fɔlɔ ko a ɲɛɲini a ka kobaw yɛrɛ bolo I bolo kana kɛ n yɛrɛ kala ye dɛ. Da i t'a mɛn ka ne ka musoko ɲɛnabɔ Ɲamakoro ko ne ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ ba ye diɲɛ to an ye o ka mun to e ye ne ka tɛmɛ ne kan o tɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ ne ka musoko ma ɲɛnabɔ ba hali i ka wuli i ka ne ka musoko ɲɛnabɔ fɔlɔ sabula n'i sara ta i sacogo man ɲɛ ne ko ne ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ i kuta i ka wuli ka bɔ kɛnɛ ma mɔgɔlankolon bilalen maa siri tigɛlen maa tatiyɛlen wuli ka bɔ kɛnɛ ma n kɔrɔ cɛ fɔlɔ n'a ma ɲɛ ko ba sara ka ban e k'i jija fanga la wa i kana ɲina i hakili to ne ka musoko la i kuta ka bɔ ɲɛkɔrɔ hami foyi t'a la ko i ka muso ko wa kana ɲina i to ɲɔgɔn fari kan a ko taa kaburu sɛnɛ la an ka baga janata kɛ bi bɛɛ ne ma taa lawuli kɛlɛ kama n'i ko ten a bɛ kɛ ten kɛnɛ ma nka n'i ka bɔ kɛnɛ ma i k'i hakili to a musoko la e ko muso ko e ko ba muso ko ne tigɛrɛ la N kɔrɔ
Ne yɛrɛ tun mago b'e la o. O ka di kɔni. Ayi juguman tɛ. O kuma i dan tigɛ. N kɔrɔ dɛmɛ ji jara ba min ni ji dɔgɔyara ala ye si min d'a mɔkɛ ma a m'o d'a ma ne tun bɛ fɛ I ni n kɔrɔ ka bɛn. I kɔni b'a dɔn k'a fɔ baasi tɛ ne fan fɛ. Dugutigiya in a ko to ne bolo dɔrɔn n'o kɛra ne da tɛ kuma caman na kɛlɛ tɛ yen. E kɔrɔ est-ce que fa t'e la n kɔrɔ cɛ fɔlɔ t'e kɔrɔ ya. Ko fa tɛ e fɛnɛ la ne tɛ e kɔrɔ ye wa. Ne ta ma s'o bɛɛ la. O kuma I k'u ta. ala k'i sɔn hakili ɲuman na. Ya wele ma wele basi la ni makoro ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya o ko ma ko nin b'a fɛ ko dugutigiya ka to an ka bɔn kɔnɔ ko fɔ an ka bɛn wa dugutigiya bɛrɛ tununa ba fatulen fo kana bila bi la masaya bɛrɛ tununa dugutigiya bɛrɛ fana tununa tumu n dalen b'e la ko bɛrɛ b'e de bolo wa mankan man di n ye n b'a fɛ I kana ni bɛrɛ in ye. Cɛ fɔlɔ I tɛna an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye wa. Fɛn o fɛn bɛ bere ko in na hakili la I bɛ caman dɔn a la. Kana kala bila n tolilen na de. Baasi tɛ. O de la n y'a fɔ n ko bɛrɛ b'e de bolo ne b'a dɔn tigitigi ɲamankolon ma tila ka muso nɔfɛ kɛlɛ la kuma tɛ ka se masaya bɛrɛ ma wa bɛɛni yɛrɛ ye muso ye ale tɛ se ka maga bɛrɛ in na wa a b'e de bolo. Ne hakili la y'an wele kuma sɛbɛlama la ni ne b'a dɔn nin manamanakan de b'i da n kun tɛ nin lamɛn I tɛ bɛrɛ ɲini k'i bɛ ne la koyi. En burankɛ I tɛna n ka tiɲɛ f'i ɲɛna o la a tɛ hakili la k'e kelen wolola de k'i ka bila I kunna k'i ni tumu bɔra kulusi jalan kelen de la masaya bere tununa o kɔrɔ k'e ka baga ne cɛ ma ko b'o bolo I ka masaya bere ɲini kɛ fɛn min yɛrɛ bɛn t'i la ye. E tɛ min don ɲangala fɔra ne ko dugu in kɔnɔ yan ni b'i cɛ ni cɛya cɛ n'i ma sabali wa ni cɛ ma sabali e bɛ filiya sigi k'a sɔrɔ I sigi tuma ma se filiya la. Wa burankɛ a mana kɛ filiya sigi ko ni ne ye muso y'o sigi ɲɔgɔn fɛ sa wa ka kangari gɛlɛn dɛ ye bɔn cɛ kɔ dɛ kabi sanni kelen n'i bɛ fɛ I k'i ka adamadenya kɛ hɛrɛ la a bɛ sama ka bɔn cɛ kan bari aw ka balimaya ko jɔ ne ma da e t'a la. N kɔrɔ cɛ fɔlɔ ne ye kuma min fɔ fɔlɔ ne b'o kuma kan hali bi e ni tumu a bɛ cɛko kɛnɛ min na ne ka foyi t'o la ne haminanko ye min ye n y'o de f'i ye fɛɛrɛ kɛ I ka ne ka muso ko I k'a ɲɛnabɔ o ye ne haminanko ye I tulo bɛ n na wa. n kɔrɔ ne taara. I kuta k'i sigi. e kɛra masa jugu la jaga ye. Bɛɛni. Naamu kɔrɔ. Ne ma da la ni nin ye halala ye ni an fa balolen kun don a kun bɛ daji to e kun na k'a tigɛr'i la hami foyi tɛ la fo muso nɔfɛ yala f'i ka dɔn cɛbakɔrɔ n'i wolola fɛn fila bɛ yen f'i k'o ɲini k'o sɔrɔ a fɔlɔ I ka kɛlɛ k'i jɔyɔrɔ nɔfɛ filanan n'i sara I tɔgɔ ka fɔ wa n bɛ layidu kelen d'i ma n'i sera k'o kɛ a kɛcogo la I bɛ muso min nɔfɛ n b'a ɲini k'a d'i ma n'i y'o ɲɛnabɔ waati min n b'a kɛ ni den ma sɔn n b'a ku tigɛ. O ye baara jumɛn ye. Masaya bɛrɛ a ye fɛɛrɛ kɛ a ka ɲini bɛɛni a kulo bɛ na kɔni n'a ma ye depuis sisan aw bɛ se ka bɔ. An y'i ka kuma mɛn. Oui olu ka tigɛ baara la. Rotimi hakili la I ni mun y'i ka bɛnbaliya
dɔ bɛ ka bɔ a la wa f'i ka dɔn k'i ba de don wuli ka taa. Ne ba a to ngi dɛmɛ ka yɔrɔ nin furan. N kɔrɔ i ni yantuma. Aba sigiyɔrɔ ta. Ayiwa. Ne ko a fɔ ne ma deli ka kanga da ye fɔlɔ. Ne ma kanga di i ka subaga la k'i sen bɔ ne sen na. Ne ba e ye ne ba de. Ne ma n faw bɔ ɲɔgɔn na cogo min na ne tɛ n baw bɔ ɲɔgɔn na ten. O la a ka kan ne ka e dɛmɛ ka yɔrɔ nin furan. N kɔrɔ ne bɛ ka fɛn dɔ lakɔlɔsi masabulon na sisan o ma ne diya dɛ sabula ba ka wagati la mɔgɔ kun tɛ don masabulon in kɔnɔ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na anw musow nka bi musow bɛ ka don cogo min y'u ja u bɛ bɔ cogo min y'u ja mun bɛ k'o kɛ. Dɔɔni i ye denmisɛnnin ye nka i hakili kɔgɔra ka sabu kɛ ni ɲininkali ninnu ye maakɔrɔ ɲininkaliw ye. An bɛnba minnu ye dugu in mara a bɛ taa se fo maa 80 ma. I ba k'e wolo ni ne ka den wolo dala e ɲɔgɔnna ma wallahi ala ka na den di ne ma. Tere jugu kabi e wolo la hɛrɛ ma don du kɔnɔ. I ma kɛ mɔgɔ wɛrɛ i fa kɔ ba e fa tɛ dɔwɛrɛ ɲɛ ko ɲagami kɔ koyi. Fɛn min bɛ masabulon in lakana o de ye masabere o ɲɛmatunnen don i m'a ye da bɛ ne sunɔgɔ tɛ ɲɛ n'o tɛ yan yanni bololankolon bɛɛ ye kelen ye n'o de bɛ yan an ka sigifɛnw ni an ka fura minnu bɛ yan o bɛ yala kala muso man ka don a kɔnɔ i faamu sɔrɔ. N kɔrɔ n'i k'o kuma faamuya nka mun de la e tɛ taa kurutun ba nɔfɛ. Kana ɲinɛ k'i ye ne dɔgɔ ye i man k'i da don ne ka muso ko kuma la. N kɔrɔ dɔgɔ bɛ kɔrɔ bilasira wa kɔrɔ yɛrɛ bɛ dɔgɔ bilasira n'i y'a dan ne ma taa kurutun ba nɔfɛ sabula i muso in kunkolo yɛrɛ de man di ne ye n bɛ fɛ i k'a labila. U bɛ fɛn dɔ fɔ ko muso bɛ min kalama so kɔnɔna la ko cɛw t'a dɔn ko an bilasira. An b'o kuma kɛ su in na. A tɛ se ka fɔ sisan. An ka to su in na. Ayiwa. Tere jugu bilali i wolola dɔrɔn i ba taara. He Baju ne mɛna k'e jateminɛ du in kɔnɔ koyi i ka molobaliya kɛ i k'a da i yɛrɛ kelen na dɛ i ɲɛ bɛ nin mun jɔlen na anw ka du cɛ fɔlɔ den de i ta sɔmɔ ka bɔ a la dɛ. Sunguruba muso ne dun bɛɛ la k'e ɲini kɔni e na ne yɛrɛ di ne ma wulada in na. N'i bɛ furu ɲini i tɛ furu ɲini k'i sen bila ɲɛ i ka bɔ i ye tagabaga de ye koyi k'i dabɔ yan du ko kuma na y'a mɛn dɛ i ka kɔngɔ i k'a sɔn bɔ ne la dɛ. Ayiwa ne bɛ n da don i da la. I bɛ se k'i da don ne da la de k'a lajɛ sunguruba muso bilalen aw yɛrɛ k'aw di ɲɔgɔn ma o a fɔ e fana farali balimakɛ kan aw tɛ kɛ fosi ye walayi aw tɛ kɛ fosi ye dangadenw dama na ɲɔgɔn kɔ lakasakɔrɔ bilalen. Damangolo a kɛ ala kama i kɛ an ka dɔgɔ di yan n bɛ taa so depi n faga foroda la i bɛ n nɔfɛ. Suntu a to n k'i ka dɔgɔ bila soda la wa i k'a bila i kun na k'a fɔ ko diyaɲɛ de bɛ ka ne bila ka nin k'i ye. N fa ne y'i wele ko an ka n'an senna yala sabula n tun b'a fɛ ka kuma n'i ye. Mun n b'i lamɛn Korotumi. N fa e ni Buwatu mun ka kɛlɛ ne tɛ ka foyi faamu n'a ko a bɛ masaya nɔfɛ a d'a ma ne fɛ e n'ale de bɛɛ ye kelen o. I ka ne ka dɔgɔ di ne ma ne ka taa sabula ne fa bɛ kuma di. N bɛ dɔgɔ d'i ma nka an bɛ ɲɔgɔn ye su in na kɔni. Awɔ.
Ne tagara. K'an bɛ somɔgɔw fo. A bɛ ɲɛnabɔ o. A d'a ma ne fɛ e n'ale de bɛɛ ye kelen ye o. E ye denmisɛnnin ye i tɛ se ka bɔ ko bɛɛ tiɲɛ kalama nka ɲɛ b'a la i hakili ka bon kosɛbɛ n bɛ fɛn dɔw suɲɛ k'o f'i ɲɛna ne hakilina yɛrɛ kun ye o de ka masaya in t'a bolo nka jeliba ko n ma ale b'an ka du dɔn a b'an ka tariku dɔn a ko ba tumu si ma se masaya ye ko ne ka n banba ko ne ka n sigi n fa jɔyɔrɔ la wa cɛkɔrɔba bɛ mun ɲɛ an denmisɛnninw tɛ se k'a ye baga waati labanw na nka ye ne an ka sigi ka dugu in n'a kɔnɔfɛn bɛɛ kalifa ne ma ni ne y'a to tun bolo ne kɛra jito ye wa jeliba ko k'ale de jito ma jamu ne dun ye cɛ ye wa ɲangara foli fɔra ne kun waati caman kisɛw bɛ ne bolo n tɛ k'a labaara de sinon n yɛrɛ ma ɲi dɛ. N fa n y'a faamuya sisan. y'a faamu. Halisa i jija. n'Ala sɔnna. Nka n fa mun na e tɛ taa ne ba nɔfɛ. Fatim o ti dala kuma ye ni ba mago bɛ furu la a yɛrɛ bɛna a yɛrɛ ye ne ma gɛn o ba taara de a faamuna. N y'a faamuya. tile bɛ ka taa fuga la an ka taa so. Kɔkɛ mun ne bɛ ka yɛlɛma nin wagati nin na sisan. Mui hakili la min bɛnnen bɛ muso sɛbɛ da ka tɛmɛ e kan furumuso kan k'i da ka ɲɛsin a cɛ ma de mɛ k'i da k'i ko dɔ i cɛ la o tɛ furumuso danbe ye. E b'a dɔn ne ye muso denmisɛnnin ye kan ka n bilasira tuma bɛɛ. O ye tiɲɛ ye nka i mansaw fana kan k'i bilasira ka dayɔrɔ labɛn n bɛn'ale. Suntu ne tile filanan ne ye ni dugutigi denkɛ ɲamankolon la tutu la ɲɔgɔn ne ko mun de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ. Seydou e b'a dɔn ne tɛ cɛ si fɛ dugu kɔnɔ ni e tɛ dugutigi denkɛ a bɛ tutu la ne kɔ ne yɛrɛ t'a dɔn mun na. n kɔrɔ an su. aba n kɔrɔ a bɛ i n'a fɔ i kɛlen don k'i bolo bila n na nka n bɛ min f'i ye a segin a sigi kuma la dɛ. e tɛra ne ka fugulan ta a b'i kɔnɔ ne bɛ sunɔgɔ la ne tɛ sunɔgɔ la wa dugutigi bere min b'i bolo i ɲuman na n'a ye i ma foyi y'i ɲɛ la fɔlɔ i fɛ i sera cɛw jɔyɔrɔ la i bɛ ka perese kow ma. ayiwa ne hakili la ko i bɛ ladilikan de mɛn n'i bɛ se ko la ne yɛrɛ bɛ dɔ dɔn. ne b'o dɔn e tɛ bɔ i ka so kɔnɔ ka na ne ɲininka dugutigi bulon kɔnɔ yan. si bantɔ tɛ ladilikan mɛn. o f'i yɛrɛ ye. an bɛna ɲɔgɔn ye. mun b'i kun na n'i m'a bɔ i na fɛn ye i ma sigi ni min ye maa ta tiɲɛnen. N'o bɛɛ la e bɛ ka tan d'a ma a ka gɛrɛ i la. Ne t'a dɔn mun na a bɛ ka tugu ne. Nka ne kun ye sagajigi ko min f'i ye o kɛra cogo di. Ne kuma ɲamankolon fɛ a b'a di yan n'a y'a di ne ma n bɛna di. n bɛ taa ka na n ma na n ka sagajigi sɔrɔ yan n bɛ fa tigɛ ka wuli ɲɛna. Suntu cɛ min bɛ yan nin ye cɛ jumɛn de a n'a kunkolo si ɲagasalen an ka nin bɛɛ to yen ne yɛrɛ nakun tɛ nin n ye n ka misiw bɛɛ feere ka n ka sagaw bɛɛ feere
hali du kɔnɔ tiɲɛ ko kuma ne ɲana nin bɛɛ kɔ ka ɲɛsin e kelen dɔrɔn de ma. N kɔrɔ i ni su. Aba. No. Isiki. N kɔrɔ ne tun y'a f'i ɲɛna ko i ni kan ka baro su in na. Kosɛbɛ. I b'i lamɛn. N bɔra i ka so kɔnɔ sisan nɔ k'i bɛ masabulo na yan nɔ. I ye dumuni kɛ fɔlɔ. Ayi, n ma dumuni kɛ fɔlɔ. N kɔrɔ a bɛ n'a fɔ bere ko in digilen don i la dɛ. Bayini, mɔgɔ fa kelen ka danaya da i kan. Ne fɛn manamana tunun na. O ni sigi bɛ bɛn. O ni dumuni bɛ bɛn. O ni dumuni tɛ bɛn. O ko de kamanagan bɛ n na. Ayiwa a ka gɛlɛn kojugu. N kɔrɔ n tun y'a f'i ɲɛna k'i ni mina kuma i muso kan. N ye filɛliw kɛ a fɔra n ɲɛna k'a fɔ k'i muso tɛ se ka den sɔrɔ. Komi? Awɔ. Bawo sabula depuis n'i b'a npogotigilama nɔfɛ ne ye sɛgɛsɛgɛli caman de k'a ka ko kan a fɔra k'a tɛ se ka den sɔrɔ wa buruju bɛɛ lajɛlen tere de b'u nɔfɛ n'i ye nin bila i b'i ka kow kɛcogo ye sisan. Sunju a lajɛ i ka sɔnna sa. N tun i dusu de ka bon. Ɲamangolo yɔrɔ n'a figa fara na fɛn bɔra sansan nin ne janya b'a cɛ de wa n'i ma dabila n b'i ku tigɛ. Sunju a kana k'i ɲɛna k'i ka nin bagabalika ninnu bɛ ne lasiran dɛ. Ne ye dugutigi den ye wa ne kɔrɔkɛ bɛ masaya la n'i ma sɔnna a b'i minɛ ka di yan. N'an y'an tɛgɛ da waliden sigiyɔrɔ la k'o munu mɛnɛ dɔɔnin o na kɛ sababu ye ka kɔnibagatiya tɔ sabati n dusukun na. Nin den ka di ne ye koyi. Nɔgɔ. Naamu. A b'i na fɔ e ye ne janfa. E bɔra nin kalama a mɛnna e ma sɔn ka fɛn fɔ ne ɲɛna. N kɔrɔ ne bɔra nin kalama a mɛnna nka o wagati jarabi kun b'i ɲɛ kan i m'a ɲini ka ne lamɛn. N y'a faamu. Ladilikan bɛ n bolo k'a f'i yɛrɛ ye. O ye jumɛn ye? Ba ka ɲɛnamaya waati ba kun kelen bɛ k'i tiɲɛ kosɛbɛ. I kun bɛ bɔ wa i kun bɛ yɛlɛ ko fali senlankolon. Sisan ba tɛ yan ne de bɛ ban n'o la. Tɛna jɛnɛ fiyewu i ka yɛlɛba la. Fɛrɛ kɛ i ka cɛ ɲini i ka don furu la. I kana n'an ka du danbe bɔ a la. N kɔrɔ n'i ka kuma mɛn ne bɛ sira ɲini fɔlɔ. Sira b'i bolo. Nin de ye tiɲɛ ye. Sufɛ n ye n da ko n bɛ maga mun i la a bɛ to mankan misɛnnin na nka jinɛ de b'a la. Bayini y'o de fɔ walima o tulo a mana kɛ fɛn fɛn ye dugu ka jɛ a bɛ to ka so. Bayini nin e bɔtɔ ye min su in na walima nin ye tatɔ ye min su in na. Ɲamangolo nin ye e yɛrɛ bɔtɔla ye min su in na walima nin ye e yɛrɛ tatɔla ye min. Bɛɛ kɔni bɛ ne dɔn da in na dugu kɔnɔ yan sa. Nin ye ne bɔtɔ ye n ka musoko janjo la wa musoko in yɛrɛ ma diya ne na yɛrɛ. O bi diya e la cogo di k'e to cucucu la musow nɔfɛ i bɔra i ka musoko la nin ye ne yɛrɛ tatɔ ye n ka cɛko la. Ko ka taa cɛko la. Awɔ. Dɛmɛ ka bila yan ka taa so wa n bɛ min f'i ɲɛna n y'i kɔ so n bɛ datugu ɲɛ i bɛ sigi kɛnɛ ma. Ansu. Ansu. Korotum. Batu. Sigiyɔrɔ bɛ yen. Ne mago tun bɛ e la. Sigiyɔrɔ bɛ yen. O kuma dɔ di. Batu. I ni ne fa ka ko don. An ye denmisɛnninw ye. An bɛ yaala dugu kɔnɔ. Min bɛ fɔ dugu kɔnɔ an bɛ o mɛn. Ne mana taa n ka kulonkɛyɔrɔ la ne de kɛlen y'o bolodenkɔni taamasiyɛn ye k'o sababuya kɛ
ko ne faw bɛ ɲɔgɔn na fanga nɔfɛ. Ni fa y'i ci i kana manamanakan fɔ ne bɛ sa siri kulo la ko n togo t'a la kɛlɛ tɛ ne fɛ koyi min ka gɛlɛn ne ma dɔrɔn e fa de ye kɛlɛtigiw a k'a to dɔrɔn n ka n sigi n ka dugutigiya la n'o kɛra kɛlɛ bɛ min. Emangolo i bɛna se kungo ma su janfara. Sunjo i ka dɔn ko ne bɔra e kɔrɔ ne taara n da n tora yɛlɛma dɔrɔn de la ma se ka sunɔgɔ abada. Sunjo a lajɛ sa an ka taa n ka soni kɔnɔ. Ne fɔ ko muso wɛrɛ b'i la n kɔnɔ bɛna sisan. Baton ne kɔni ne bɛ min nɔfɛ dɔrɔn aw ka bɛn o de ka di ne ye. Sɛ daga dɔgɔ burufiya la e ye don jumɛn den ye k'e bɛ n'i da don an ka fanga kuma la bi taa kɔfɛ bi taa ɲɛfɛ ni y'a mɛn i da n b'i ɲama den tigɛ o tuma wuli ka bɔ yan. Sago dangaden tɛ kɛ foyi ni dangaden n'a bara yɛrɛ ma a ka na a bɛ n yɔrɔ dɔn. Ɲamɔgɔ den kakala kɔrɛ i b'a fɔ ko muso ko de ka di ya ni nɛnɛ ye min da i ka sen na i bɛna dɔn.